Ni aw sigara aw yɛrɛ la walima aw kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ la coronavirus banako la, a y'aw ka kɛnɛya tigilamɔgɔw wele ka kunnafoni aw nali la. O b'a to ale k'i labɛn k'aw kunbɛn. Diɲɛ tɔnba bolofara min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye OMS ye, ale ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan min bɛ se ka coronavirus bana kunbɛnni nɔgɔya. A y'aw tigɛw ko ka caya ni ji, safinɛ, o n'a ɲɔgɔnna suguya caman wɛrɛw i n'a fɔ solution hydroalcoolique. A y'aw janto ka maga aw ɲɛ, aw nu, a n'aw da la. A ye fara ka sogo kɛnɛ dun walima ka maga bɛkanw na ka sɔrɔ kun t'a la. Ni mura bana tamaseere yera mɔgɔ min na, a y'aw yɔrɔ ma janya o la. N'aw bɛ sɔgɔsɔgɔ walima ka tiso, a y'aw nɔngɔn kuru k'o kɛ ka aw da a n'aw nu dogo. Walima ka nufiyɛla dɔ matarafa. N'aw bɛ taama janw kɛ, a ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ. A y'a ɲini joona k'aw yɛrɛ furakɛ. Walasa ka weleli kɛ, nɛgɛjuru sira min bilalen don sen kan Mali kɔnɔ, o ye 36 Fu 61.